Ali Kunnafoni TV lamɛnbagaw n'a filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔnma a ma ladɔniya k'a fɔ ye an wulila ka don Bamako faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn yala an ka yala okumu kɔnɔna la an sera sugu kura kɔnɔna la ka daga k'a fɔ Bamako transporteurs bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'u bɛna balabala fɔli kɛ k'u tɛ baara kɛ pendant 24 heures k'a jira k'a fɔ k'u tɛ baara kɛ ka da mun de kan k'u ni faamaw bɛ kɛlɛ la ko dɔ farala péage sɔngɔ kan o de okumu kɔnɔna la wulila ka s'u ma an kɛrɛnkɛrɛnya la an ser'u ka Sénégalais s'u ma olu ka se ka ɲɛfɔli k'an ye kun jumɛn na u bɛ ka nin grève in kɛ kun jumɛn na maliyɛnw ani Bamakokaw kɛrɛnkɛrɛnya la olu tɛna se ka mobili ta ni tile kelen kɔnɔna la o de okumu kɔnɔna la an ser'u ma an ka jɛ an k'u lamɛn. Senegal tɔn kelen ma Senegal tɔn bɛɛ de jɛra ka di ɲɔgɔn ma pour que mobili ka jɔ pour que an ka laɲini ka sabati an ka sago sɔrɔ an ka laɲini ye mun ye bɛɛ mɔgɔ bɛna ka kɔrɔ a ka to an ka gouvernement ka lajɛ ka an lamɛn parce que Mali kɔrɔ tɛ yan nɔ Mali kɔrɔ ye mobili de ye n'i y'a ye Mali traitement sur le transport nin ye arrêt de travail di sariya la arrêt de travail tagalen don n'u ma sɔn an ta ma an bɛ préavis de grève labɛn don n'a nataw la k'o bila ka taa n'u bilala ka taa n'an kan ka tile 3 de kɛ kɔfɛ ou bien tile 4 kɛ o kɔfɛ an b'o kɛ préavis la an bɛ basu na minnu ye an bɛ yɛrɛma yɛrɛ la hali bɛn kɛra la mɔri tɛ boli bɛnba t'a la fɔlɔ wa hali bɛn kɛra la an tɛ boli. L'arrêt de Suprama, l'approche, le fait qu'on n'a pas été conseillé, je me rappelle bien en 2007, que j'ai pris le péage au Mali, on a été rencontré par les polices, et possiblement, on a mis des points sur les prix. Taxi 500 francs, autrement 1000 francs, les moutons, il y en a qui sont à 1500 et 1000 jusqu'à 4000. Maintenant, nous, à notre cas, au mois de décembre, comme les autres pays, moi j'ai été à chaque passage là-bas, ici au Mali, au départ, qu'est-ce qu'on s'est fait? Le piège du Mali a commencé à faire. On a dit qu'il paye 500 francs pour 24 heures, il paye 1000 francs pour 24 heures, il paye 10 000 francs pour 24 heures, il paye 4 000 francs pour 24 heures. Ici on dit que tu vas payer 4 000 francs à chaque passage, et aussi tu fais 4 passages, ça te fait 16 000 francs. Alors que le plein d'une peine ne dépasse pas 70 000 francs. Vous voyez ce que ça fait. Donc, les transports de 15 000. On n'a pas dit qu'on ne va pas faire une augmentation, mais nous voudrons qu'on soit respecté. Parce que la vraie démocratie, c'est le respect de la démocratie. Donc, si on n'a pas été consulté, nous, on ne va pas prendre. Comment on peut être d'accord avec si on s'assied, on parle, on va communiquer. D'après les plans, le problème n'a eu sa solution quand il n'est pas posé. Si les problèmes, comment il faut chercher la solution? Chercher le nous voulons qu'on nous respecte. Quand on avait les trucs à nous imposer, le plan d'argent, ce n'est pas facile. Ce n'est pas facile à distribuer. C'est ce que nous avons obligé à faire, c'est arrêter de travailler. Oui, l'arrêt de travail, c'est 24 heures. Après ça, si on vient, donc on va c'est le transport. Tout le monde est conduit. On a fait appel à tout le monde. Donc tout le monde est conduit, que ce soit les transporteurs, les sous-traitants, les taxis. Tout le monde était présent hier. Donc c'est ce qu'on a décidé là.
Tout le monde est d'accord avec ça. Je suis le secrétaire de la section syndicale nationale. Vraiment, je vous remercie beaucoup. Nous sommes dans un milieu analphabète. Le travailleur le plus fatigué au Mali, c'est les femmes. Nous n'avons pas été consultés lors du développement du tarif péage. Ils viennent nous respecter dans notre appel. C'est nous qui sommes sur le terrain. Nous sommes dans un pays occidental. Le Mali n'a aucun débouché avec le transport terrestre maritime. C'est nous. Mais si vous venez en ville des vous payez sans le consulter, ça nous pose problème. Le Soudan Mabouba, la ville est morte. C'est une ville morte. Donc, nous demandons au gouverneur de signifier. Le pays est très fragile. Donc, nous demandons à l'État malien de respecter. Car le soulèvement des chauffeurs est très dangereux. La fédération demande à l'autorité malienne de prendre les responsabilités pour que les péages, les prix reviennent à normal. Les 500 francs pour les petits porteurs, les 1000 francs vraiment et les gros porteurs, ainsi de suite. Mais avec l'augmentation, si le ministre ne revient pas là-dessus, aujourd'hui c'est un arrêt de travail. Le préavis, c'est dans les jours à venir. Parce que nous sommes l'élément le plus fatigué de la transport malien. Voilà ce que j'ai à vous dire. Nous demandons à l'autorité malienne de prendre leurs responsabilités et de donner un peu de respect aux chauffeurs. Madame, voici, aujourd'hui, nous sommes là pour chercher une solution à la crise de la transport malien. Wallahi nan deguna de ne yɛrɛ bɔra fo bangɔni de la n ye taxi ta n ka donu bɛɛ n bɛ taa kɔɲɔ de la n balimakɛ ka kɔɲɔ na an selen sugu kura yɔrɔ la taxi tigiw u nana firi an kan ka taxi bugɔ k'an ka minɛnw bɛɛ labɔ k'a fili k'an bɔ ne labanna ka n ka minɛnw don mɔbili de kɔnɔ ka segin ka na depuis an nana an sigilen don depuis 8 heures an bi yan an ma mɔbili sɔrɔ ka taga an dun kan ka taa kɔɲɔ de la tiɲɛna a kɛra degun y'an bolo an degunna yɛrɛ de solution min bɛ sɔrɔ a la a y'a jija jamana ka suma n'o tɛ an sɛgɛnna dɛ ni gɛrɛfuba in nafa si t'a la kɔrɔ de b'an kan n'o tɛ an nafa si t'an ɲɛ u k'a lajɛ k'an dɛmɛ jamana bɛ se ka kolo suma cogo min an tɔɔrɔla an denw tɔɔrɔ la Ala ka jamana ɲɛ suma ne ba welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma a welewelekan bɛ ne bolo ne kɔni ɲɛmɔgɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka jamana ta baara ko ɲuman na pour que an bɛ se ka lafiya an denw bɛ lafiya sini ma sinikɛnɛ ma hali n'anw tun bɔra yen an denw de b'an kɔ wa denmisɛnninw bɛ se ka ɲɛsaya sɔrɔ kalanko ni fɛ baara ko k'a bɛɛ nɔgɔya o de bɛ ne fɛ ka se jamana mɔgɔw ma amina rabi ni baraji tiɲɛ yɛrɛ la voyage ko in a gɛlɛyalen don an bolo yɛrɛ gɛlɛyalen don an bolo dɛ ni kun bɛ se ka dɛmɛ fɛɛrɛ kɛ ko in na a bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min na o tun bɛ diya n yɛrɛ n'o tɛ tiɲɛna an bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ko la yɛrɛ de ne ka ɲi ka taa Kolokani de mais depuis 6 heures anw bɛ yan nɔ an kɔni bɛ retard la kabi waati jumɛn na n'o tɛ jama kɔni tun b'a sɔrɔ a sera mais an kɔni b'a laɲini ɲɛmɔgɔw fɛ an b'u deli yɛrɛ de u ka sabali yɛrɛ de u ka ko in u k'a nɔgɔya an bolo quoi u bɛ sɔn ka nɔgɔya an yɛrɛ de min tun bɛ ne bolo ka fɔ de ye. en baraji ma fɛntigi bɛɛ lajɛlen de bɛ fɔ gɛrɛfu la aw dun ma taa voyage la degun sugu jumɛn de bɛ ka ne bani ne degun ne bɔra Bako Jikɔrɔni ka na yan ne yɛrɛ na Ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ de ne ta ka na hali moto taxi ni bɛ sira kan n'o fana bɛ mɔgɔw ta ka na u bɛ ka olu ka moto taxi tigiw u bɛ k'olu lajɔ ka mɔgɔw jigin ka bɔ moto taxi sanfɛ k'o bobara sama wa o fana ye parantiw de fana ka baara ye ko f'olu ka dɔ d'olu ma n'olu ma dɔ d'u ma o mɔgɔ tɛ ta moto taxi na ka na yan taxi tɛ na moto taxi fana tɛ na ne de fana ye n jɔ Ala ka mɔgɔ ɲuman dɔ de ne ta ka na ne jigin yan Sugunikura la place la yan nɔ dekun belebeleba de b'an kan n'u m'a lajɛ an ka taga an ka s'an seyɔrɔ la depuis Ala den sɔgɔma dɔw bɔra fo sisan dɔw ma daraka dun kuma tɛ tilela ma Mali tɛ se ka nɔgɔya a bɛ gɛlɛya ka taa fɛrɛ u k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛ u ka sira labila mɔgɔw ka se ka bɔ cogoya min na an degun belebeleba de b'an kan an degunnen don yɛrɛ de. en baraji n'an ta bamananko wari koyi e bɛ kɔrɔbɔrɔkan de bɛ yan fulfulde ni bɛ nana fulful bɛ yen ok i b'i ka degun fɔ fulfulkan na m'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ k'an lamɛn nin wagati na olu bɛ filakan mɛn o. n y'a alfu non arsilaami fu haitiya jarama salam alaikum ma maaleykum salam somɔgɔw bɛ di
Mali kunnafoni TV mɔgɔw de don an wulila ka s'aw ma ka da k'a fɔ ko a ka bolimafɛntigiw bɛɛ lajɛlen bɛ grève la o de hukumu kɔnɔna la komi e ye feerekɛla ye an wulila ka se ma a ka degun ɲɛfɔ an ye. An kɔni gɛlɛya de b'a la an ye feerekɛlaw de ye tant que ni mobilitigiw ma bɛn anw tɛ fɛn kɔni sɔrɔ o gɛlɛya de b'an kan u b'a lajɛ u ka bɛn kɔrɔ o de ka d'an ye ni mobilitigiw ma bɛn dɔrɔn an bɛ mobilitigiw de ka sababu la ani sanikaw n'olu ma bɛn dɔrɔn an tɛ foyi sɔrɔ Ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ Ala k'an sɔn ka galadijɛ ɲuman ni jamana ma gɛlɛya min bɛ Ala k'a ban pewu. Sinon ne yɛrɛ ba e bɛ welewelekan jumɛn ta ka ɲɛsin autorité Mali autoritéw ma. Ne bɛ welewelekan min kɛ Ala ka u bɛn ko la o de ka d'an ye n'u bɛnna ko la u ka da o bɛ jamana ɲa Ala ka jamana ɲa Ala ka jamana yidi Ala ka hɛrɛ don an kan. Une baraji. An tɛ yɛrɛ sira an tɛ hɛrɛ Ala k'an tɛ yɛrɛ la an kɔni nana de fayiri se waati an bɛ ko Moritɛ sira kan o degun de b'an kan an bɛ tile kɔrɔ yan. Nka dun yɛrɛ la k'a fɔ ko bi ko mobili foyi tɛna boli a dun sigilen don ka degun b'aw kan a bɛ tile kɔrɔ a ko bɛna kɛ cogo di. Anw m'a mɛn fɔ an seli place la yan. Aw bɛ ka taa dugu de la walima a ko bɛ cogo di. An bɛ ka taa an ka dugu la an bɛ ka bɔ yan an bɛ taa Kolokani an ka dugu la an m'a mɛn an y'a mɛn place la yan ne o don y'a sɔrɔ an nana ka ban mobili tɛ ka kɔ segin bilen ɔ jagoya an bɛ to yan ne o degun de b'an kan. Ayiwa bolimafɛntigiw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko ni fɔ ka bɛn ma k'a la o ni Mali autoritéw fɛ k'u tɛna boli kɛ e yɛrɛ welewelekan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin Mali dɛmɛbagaw ni Mali gérebagaw ma. An bɛ ala de deli u bɛ se ka bɛn a la cogoya min na kɛ o de ka di anw ye o ka bɛn a la an ka se an seyɔrɔ la o de ka di anw ye. Une baraji. Mali kusala. Ne tɔgɔ Gwangule Kulubali ka bɔ Masandola. Nse. Kulubali ne ko degun jumɛn de bɛ kɛ ka se ni wagati in na. Degun min bɛ n kan kabi fayiri mɔra an ka yɔrɔ la ka na place la ɔ ko mobiliw tɛ bɔ o degun b'an kan yan nɔ depuis fana an ka matroni a fatura a ka tile 40 ye alamisa don ye an ka sarakati bɔ fɛnw m'an bolo an bɛ taa Masandola ka taa ka tile 40 sarakati bɔ juma don n'an ma sira sɔrɔ an ne kun de ma don dɛ u kɔni b'a ɲini u fɛ u k'a fɔ ka bɛn k'a la y'an bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na. Kulubali. Tile ne fa. I bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an ye. Tɔgɔ Vie Tarawele. Vie Tarawele e ka baara ye jumɛn ye place la. Ne ye chauffeur le ye yan. Ayiwa baasi tɛ an ka tagama okumu kɔnɔna la an bɔra k'a mɛn ko chauffeur bolimafɛn bɛɛ lajɛlen bɛ grève la ka da k'a fɔ ko dɔ farala péage sɔngɔ kan o wagati la a bɛ bila baara la ayiwa ni aw ka laɲiniw ma sabati aw yɛrɛ bɛna mun de kɛ boloda Bamakɔ kɔnɔna la yan. N'an ka laɲiniw ma sabati an bɛ wuli ka jɔ boloda halisa an ka laɲiniw ka sabati an kɔni bɛ min fɔ faamaw ɲɛna u ka jateminɛ na parce que transport tiɲɛna quoi transport tiɲɛna fɛn bɛɛ nana transport tiɲɛ a tiɲɛfɛnw nana ciya bon fɛn tɛ sɔrɔ bon ni fɔra ko péage i bɛ taa i bɛ na i b'a sara i bɛ taa i bɛ na i b'a sara donc sarako kelen o ka fisa journée kɔnɔ ni sarako caman de donc an kɔni b'a ɲini u fɛ halisa u ka se k'an lamɛn k'an ka degun jateminɛ minɛ ka se ka bɔda bila an ɲɛ quoi awɔ. Donc ni laɲiniw ma sabati an bɛna bila baara belebeleba de kɛ walima an bɛna mun de kɛ. Ni laɲiniw ma sabati an ka ɲɛmɔgɔ fana bɛ yen u bɛ sigi ka fɔ an n'u bɛ sigi ka fɔ donc ni jaabi min fana bɔra la an bɛ se n'u fɛ toujours kɔni an kɔni b'a laɲini an n'u ka se ka bɛn fɔlen kɔni na awɔ. D'accord, une baraji. Mali kunnafoni TV mɔgɔw ayiwa an filɛ nin ye sugukura place de la an balimakɛ dɔ filɛ an kɔrɔ an yɛrɛ bɛna to a yɛrɛ bɛna yɛrɛ fɔ an tile ne balimakɛ. Somɔgɔw bɛ kɔrɔ basi denbaya dun. E bɛ se k'i yɛrɛ fɔ Mali kunnafoni TV mɔgɔ ye e ye jɔn ani ka baara ye jumɛn ye ni place in kɔnɔna la. Bon ne ye Mamadu Danbele ne ye mécanicien de ye bon n ka baara de fana ye ka mobili san bolokɔrɔmaw san n b'u dilan mɔgɔw bɛ ɲɛ b'u fɛ u b'a san u b'a boli. Bon n bɛ mobili fana dilan tuma dɔw la ka di chauffeur ma u bɛ boli kɛ mais vraiment bi taabolo jamana kɛlen bɛ ka gɛlɛya dɔ s'a ma bi n'o ye o don piège la piège kun ye n'i y'a sara sɔgɔmada fɛ ka taa i segintɔ i t'a sara da la journée mais sisan u y'a kɛ piège n'i y'a sara n'i taara ale retour tugun i bɛ tila ka wari wɛrɛ sara tugun vraiment chauffeur y'a ye a degun ka bon trop vraiment fara wari min bɛ d'e ma k'e ka taa i ka balo n'i ka dumuni ka segin i ka tila k'o don piège la vraiment gɛlɛya y'u minɛ u ye mankan ci mankanba wula bon sobi piège mɔgɔw yɛrɛ y'a yira ko n'o ko degré bɔra su fɛ vers 23h waati k'u y'a fɔ téléjournal la bon mɔgɔ min taara da tu kɔnɔ a n'a ka mobili o segintɔ n'o fɔra ko téléjournal u bɛ téléjournal dɔn wa u sɛgɛnnen bɛ taa dɔrɔn u b'u da ka sunɔgɔ de bon dugu jɛra dɔrɔn u natɔ dɔrɔn u b'a ye k'a fɔra ko ale retour k'i bɛ wari sara vraiment ko nin mankanba wuli ye
an yɛrɛ bolo ko sogo dɔ kɛra ka jɔrɔ sogunba kɛ jaga jaga o mankan de don dira bi kɔni u y'a laɲini kɛ ka mulu bɛɛ jɔ mulu bɛɛ jɔra vraiment bɛɛ b'a la ka n'i sen na yɔrɔ kɔnɔ gɛlɛyara bi i m'an ka mulu an ka mulu de jɔlen fɛn cogo la an bɛ entretien de la bi vraiment n'u ye dɔ bɔ nin degun na a bɛ fisaya mɔgɔw ma laɲini filanan ye mun ye vraiment gɛlɛyara suro yɛrɛ an ka du bɛɛ tun bɛ to a la suro ka sababu kɛ mun ye buruko blanzeri mɔgɔw ka grève ko farini bɔrɔ taara kɛ 4000 ye vraiment u ye buru gɛlɛya buru taara fo 88 na suro mototigiw de bɔra ko morobabugu la wa kulukoro bɔra yen mototigi ka ca ni 60 ye groupe de bɛ ɲɔgɔn kɔ waaw bɔra ni bangoni ka bɔ ni bugasɔnbugu ka na bangoni fɛ ka na hippodrome de la suro taara ka taa dalen sɔrɔ 23h waati blanzeri ko fo ka jeni ko parce que mun na k'u bɛ feere la blanzeri tigi ko non vraiment ale y'a ye ale t'a fɛ a ka sigidala mɔgɔw u ka déranger c'est pour cela que a b'a la ka feere kɛ ko non ko bon k'u ka feere jɔ n'u ma feere jɔ u bɛ tasuma kɛ yɔrɔ la bon blanzeri tugulen bɛ du de la mɔgɔw b'a kɔnɔ n'a tasuma kɔni kɛ blanzeri la sisan du bɛɛ kɔni bɛ jɛn a la ne yɛrɛ ni sen tigɛ ni kolama de bɔra so sanfɛ ka boli ka na ka n'u ɲininka n ko mun bɛ yen u ka sɔrɔ ka ɲɛfɔ ne mais o y'a sɔrɔ blanzeri tigi yɛrɛ bolila ka ban u y'a ɲɛfɔ ne ko n'ala sɔnna ma i ta n'a ko laɲini de don feere kana kɛ ni cɛ nana an b'a f'a ye direct feere bɛ jɔ direct ta u ko bon k'u bɛ taa ko bangoni tourner fana na ko dɔ wɛrɛ fana bɛ yen tugun k'olu fana ka baara don k'u bɛ taa olu fana kama vraiment n'u ma dɔ b'a la ala ka n'a cɛ jan sura n'u ko ye tasuma wuli blanzeri in kun na énergie ka courant potoba min tun bɛ yen hippodrome de bɛɛ tun b'a ta sɔrɔ a la kunun dɛ u ka laɲini ye min ye u ka dɔɔni bɔ farini na pour que buru ka se ka feere u ka mɔgɔw sensibiliser an kɔni ka laɲini y'o ye. Welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mali autorités bɛɛ lajɛlen ma? Bon n kɔni bɛ min f'u ye u ka wuli u ka nin fɛngɛ kɛ joona joona ni ka dabila grève in ka ban joona joona u ye min sigi u ka wuli dari yɛrɛ la u ka wuli n'u y'a wuli sisan dɔrɔn baara ka kɛ règlement na n'o tɛ n'a fɔra ko mobili bɛɛ ka jɔ a ma nɔgɔn dɛ dɔw b'a la ka bɔ Jalakɔrɔji dɔw b'a la ka bɔ Safɔ ka n'u sen na u don bɛ na ka feere de kɛ ka taga b'an fana dayirimɛ y'o nin de de n'a fɔra ko ninnu tɛ boli la a ma nɔgɔn dɛ vraiment ba san mais chauffeur u b'u muso balo la u b'u denw balo bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ vraiment n'u ma laɲini fɛngɛ dɔɔni a ma nɔgɔn dɔɔni dɛ u ka farini jigin a nɔkɔrɔ la dira buru ka feere a nɔtɔgɔ la n'u kɔni y'o kɛ a kɔni bɛ diya n ye bon pièce u ka pièce segin a dakɔrɔ la u ka t'u la danbile la joona i y'a faamu o de ka d'an ye n'o tɛ buruko in hali n'u ma blanzeri bila marché la an b'a ka musokɔrɔbaninw wele burusi kɔnɔ u bɛ sigi kare kun na u bɛ furufuru dilan an faw ye furufuru dun mun y'a to anw tɛ furufuru dun an bɛ furufuru dun furufuru najiba yɛrɛ ka ɲi buru ye n b'o f'i ye mais min ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ a ka mɔgɔw ye o de tɛ faama ninnu u ka sabali u ka lajɛ an bɛ transition kɔnɔna de la vraiment ni cɛ ka fɛn kɔnɔna n'a fɛnna nin cogo la ten a man ɲi dɛ n'o tɛ tiɲɛ na an bɛɛ bɛ Mbanda an bɛɛ b'a fɛ an bɛɛ bɛ kule n'a ye ne yɛrɛ ne kule fo ka n kan maga wala a ka di ne ye trop mais vraiment a ka lajɛ dɔɔni quoi i y'a faamu. Nin bari mun fɔ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni wagati in na. Ne tɔgɔ ye Alamɛya a fɔ Mali faama u ka sabali wa parce que u ko mobili ti boli ni mobili ma boli an dun an ti wari sɔrɔ parce que mobili bolila olu de bɛna sanni kɛ an bolo u k'a to mobili ka bolo don o don sɔgɔma ni n bɛ to ka 1000 de sɔrɔ ka bin ne 100 dɔrɔn de sɔrɔ i b'a dɔn o kɔnɔ ma ɲɛ i b'a fɔ n ɲɛna u ka sabali quoi sinon a ma ɲi dɛ buru fana gɛlɛyara o fana a ma nɔgɔ dɛ ne bi sɔn 20 buru 20 o de ne ka daraka ye bi ne taara ne ko buru 20 ko buru 20 tɛ ko fo binan du di ne bolo ne b'a kɛ cogo di kɔngɔ ti n'an faga ni kɔngɔ y'i mele bɛɛ faga o kɔni a ma ɲi dɛ a fɔ u ka sabali quoi. Une baraji Mali kunnafoni web TV lajɛbaga n'a filɛbagaw bɛɛ lajɛlen a yɛrɛ bɔra k'a di san Bamakɔkaw bɛɛ lajɛlen fitiɲɛnen don ka da k'a fɔ ko mobili boli si tɛ ka boli nin wagati in na ka tila ka fara ka fɛnɛ boulangerie mɔgɔw fɛnɛ bɛ grève la an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka se ka jisuma kɛ nin ko in fura ye an bɛ foli ni tanu fɛnɛ lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sɔgɔlen kuma la nin wagati in na aw k'an mɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ la.